Araba December kalo tile saba san 2025 DMS-TV Sinamuso aw ni ce aw ni yantuma aw bismillah wa don kibaru kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni y'o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛ tɛmɛnen December kalo tile fɔlɔ san 2025 min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye le général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka bonya belebele yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin maaba dɔw yɛrɛ kɔni ma ani an ka jamana chauffeur yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni y'u cɛsiri k'u sɛgɛn n'u denko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ. Jɛkulu minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni olu ka baara de ye jugujugulomafɛnw yɛrɛ kɔni ka baara ye a yirara k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen December kalo tile fɔlɔ san 2025 ko jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ye u ka sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni di an ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye le général d'armée Asimi Goïta yɛrɛ sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na n'u ka san baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'o kɔnɔ. Tɛnɛ tɛmɛnen December kalo tile fɔlɔ san 2025 commission nationale des droits de l'homme maaw yɛrɛ kɔni ye communiqué belebele yɛrɛ dɔ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko zone dɔw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa kɛlen bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ de o zone sigibaa maaw yɛrɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la lɛrɛ ni o bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna na ale ni Luluni ni o bɛ Sikaso fana de région yɛrɛ kɔnɔna na ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna na mais wagati min na i n'a fɔ ko bi kari tɛmɛnen Novembre kalo tile 30 san 2025 a yirara k'a fɔ ko Kayi gouverneur kɔni ye jɛkulu belebele dɔ yɛrɛ kɔni bila ka taga Bafulabe yɛrɛ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Galu Kone yɛrɛ kɔni ka taa tasibila yɛrɛ kɔni kɛ ani dɛmɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni tɔra ji yɛrɛ la. Kari tɛmɛnen Novembre kalo tile 30 san 2025 Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele yɛrɛ dɔ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko Niger ale yɛrɛ kɔni bɛna uranium yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni dilanna Somaïr mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Faransi société yɛrɛ de kɔni ko Niger ale yɛrɛ bɛna o uranium yɛrɛ kɔni feere diɲɛ jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. République centrafricaine ale ka ministre de défense yɛrɛ kɔni ka interview yɛrɛ dɔ kɔni senfɛ ale yɛrɛ kɔni laseli dɔ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni financer Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'olu yɛrɛ de bɛ ka bamaciwale maaw yɛrɛ ka former ka ɲɛ Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba ninnu yɛrɛ de b'an bolo bi an bɛna min walawala u ye an ka bi don kibaru yɛrɛ kɔnɔna na. Tɛnɛ tɛmɛnen December kalo tile fɔlɔ san 2025 min y'an ka jamana ɲɛmaa ni o ye le général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ kɔni ye bonya belebele yɛrɛ kɔni kɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni ani an ka jamana chauffeur dɔw yɛrɛ kɔni ye k'a sababu kɛ u jɔyɔrɔ ale n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni u ye min yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamana yɛrɛ kɔni to tajimafɛnw gɛlɛya yɛrɛ la. O danfara ninnu yɛrɛ officialisera ka bɔ décret dɔ yɛrɛ kɔni la min yɛrɛ carila an ka jamana kunnafonidisoba yɛrɛ kɔni fɛ o décret fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ loi numéro 2025-818 yɛrɛ de la min yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali opérateur pétrolier maa 16 yɛrɛ de ka ale ni syndicat ɲɛmaa dɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ garde des chevaliers de l'ordre national yɛrɛ la ko ni bonya ni dafara ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ de la waati min yɛrɛ kɔnɔna na pétrole ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bonya dara maa minnu yɛrɛ kɔni ka compagnie de distribution maa dɔw yɛrɛ kɔni b'o la minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Mohamed Ɲagadu ni o ye NDC yɛrɛ ɲɛmaa ye ale ni Ousmane Djike n'u yɛrɛ ye corridor ɲɛmɔgɔ fana ye fo ka taa se Umar Karanyara yɛrɛ ma ni ale fana ye Petrobama ɲɛmaa yɛrɛ de ye ale ni syndicat ɲɛmɔgɔ caman yɛrɛ fana ko bonya yɛrɛ kɔni dara ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kan. A décret filanan o yɛrɛ bɛ tali kɛ loi numéro 2025-820 yɛrɛ kɔni kan ni o loi yɛrɛ kɔni de sigira walasa ka bonya yɛrɛ kɔni da k'a da an ka chauffeur yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana ye an ka fintigilaka dɔw ye sabula olu yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kɛ k'u seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ni yɛrɛ kɔni di walasa tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ se ka don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko chauffeur ninnu yɛrɛ kɔni ka mission yɛrɛ kɔni senfɛ ko chauffeur maa 31 yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye médaille d'argent yɛrɛ kɔni di chauffeur ninnu yɛrɛ o médaille ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dir'u ma k'a sababu kɛ u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ fana de ye k'u ka baara yɛrɛ fana senfɛ chauffeur maa 27 yɛrɛ fana bɔnɛna o ko ninnu yɛrɛ kɔni na ko médaille yɛrɛ fana dira olu yɛrɛ fana tɔgɔ la minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin ye k'a fɔ olu ye Mali chauffeur yɛrɛ nka an k'a dɔn k'a fɔ ko Burkina ale ni Ivoire chauffeur yɛrɛ dɔw fana tun bɛ nin ko in na ko médaille yɛrɛ dira olu fana yɛrɛ ma k'a sababu kɛ olu fana ye jamana yɛrɛ fana dɛmɛ
Ni reconnaissance belebele yɛrɛ de kɔni k'a ɲɛsin nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka sababu kɛ olu yɛrɛ de kɔni ka cɛsiri yɛrɛ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sabula ka hali ni k'a sɔrɔ ko danger yɛrɛ kɔni bɛ u ka boliliw yɛrɛ kɔni siraw yɛrɛ kɔni na o n'a ta o ta u y'u cɛsiri ka don ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni Mali jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ u ni yɛrɛ de bɛ to ko in yɛrɛ de la. Nin yɔrɔ la an b'an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɔ ka bonya yɛrɛ kɔni na k'a ɲɛsin opérateur pétrolier yɛrɛ ma fo ka taa se chauffeur yɛrɛ kɔni ma chauffeur minnu yɛrɛ banana nin ko in yɛrɛ senfɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye wa fana minnu yɛrɛ kɔni tora ko ninnu yɛrɛ la Ala ka barabara d'ale yɛrɛ nɔgɔya u ye. Jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni sigilen don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu ka baara ye dugu jukɔrɔmafɛnw yɛrɛ kɔni baara kɛliw ye a yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2025 ko jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni taara sɛbɛn yɛrɛ dɔ di an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma ni o ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ye sɛbɛn min bɛ u ka san baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yira k'u ka o san baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'u sera ka wari min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la ko bɛ taa fo CFA wari miliyari 761 yɛrɛ de la k'u ka o wari yɛrɛ kɔni tɛmɛna u ka laɲiniw yɛrɛ de ka sabula ko san taw yɛrɛ kɔni na k'u tun bɛ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'o tun bɛ taa fo CFA miliyari 400 de la. Commission yɛrɛ kɔni ɲɛmaa yɛrɛ Mamu Ture de a yirala k'a fɔ ko olu ka commission ɲɛna yɛrɛ kɔni ta ko bɛ bila Mali tariku yɛrɛ kɔnɔna na sabula u mago tun bɛ laɲini minnu yɛrɛ kɔni na u ka sɔrɔta yɛrɛ kɔni cayara ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan. Barigol barakɛla kɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka cabinet investissement ɲini yɛrɛ kɔni sigi olu kɛra maaw ye minnu yɛrɛ ka baara kɛtaw ni Mali sariyaw yɛrɛ kɔni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye u ka nin mission yɛrɛ kɔni ye sebaayaba yɛrɛ de sɔrɔ mission min yɛrɛ kɔni kɛra san 3 kuntagalajan yɛrɛ kɔnɔna na commission ɲɛmaaw kɔni y'a ye laseli kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɛna sɔrɔta yɛrɛ kɔni tagara fo CFA wari miliyari 761 yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ wa fana san tɛmɛnenw ta double yɛrɛ de kɔni don sabula a ka surun a la ka ban wa u y'a yira k'a fɔ ko société minière fɛn fɛn bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'u ka baaraw kɛcogoya yɛrɛ kɔni kɛ Mali sariya min yɛrɛ kɔni taara san 2023 wagati yɛrɛ la k'u b'u ka baara kɛcogoyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ o sariya de kan i n'a fɔ an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama novembre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2025 Mali hale ni bariki mɔgɔw yɛrɛ kɔni kun ye accord dɔ yɛrɛ kɔni signé min na u y'a yira k'a fɔ ko Mali ale yɛrɛ kɔni bɛ bariki mɔgɔw yɛrɛ kɔni to k'u ka baara kɛ Mali dugukolo kan ale ni bariki mɔgɔ minnu yɛrɛ ko minɛlen bɛ Mali jamanaw yɛrɛ kɔni bolo n'o ye maa 4 ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila nka Mali y'a yira k'a fɔ ko ni ale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn bariki ka o fota yɛrɛ kɔni ma ko fo ni bariki ale yɛrɛ kɔni sɔnna ka CFA wari miliyari 244 yɛrɛ de kɔni di Mali jamana yɛrɛ ma tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2025 commission nationale des droits de l'homme maaw yɛrɛ kɔni bɔra ka communiqué belebele dɔ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko Mali ale zone dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na wa u bɛ jɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lɛrɛ ni o bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna na ale ni Luluni ni o yɛrɛ fana bɛ Sikaso de région kɔnɔna na ko ni sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni communiqué yɛrɛ de senfɛ l'institution nationale des droits de l'homme maaw yɛrɛ kɔni ye nin communiqué yɛrɛ kɔni kɛ walasa Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni ka wuli teliya yɛrɛ de kɔni na u ka se ka fɛn dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin nin zone sigibaa maaw yɛrɛ la sabula ko zone sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na kosɛbɛ ko ni communiqué yɛrɛ kɔni bɛna wagati min yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka cɛsiriw yɛrɛ de la ale ni k'u seko ni dɔko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ zone minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni o zone ninnu yɛrɛ la ni ka taa lakanaw ale ni basigi yɛrɛ sabati o zone ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔnɔna na ko de ye k'a fɔ ko dantɛmɛ wale yɛrɛ kɔni de cayara lɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na sabula o bɛ ka maa caman yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka u ka adamadenya sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ɲangi CNDH maaw y'a yira k'a fɔ fana ko lɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye maa 14 yɛrɛ de kɔni faga jugu yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma fosi yɛrɛ de kɔni kɛ maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ de kɔni ka wale ni wale jugu yɛrɛ kɔni ko wa fana k'u bɛ ka maa caman yɛrɛ fana ka den musomani caman yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taga ni olu yɛrɛ kɔni o bɛ ka kɛ koba yɛrɛ de dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana u ka dugu kɔnɔ mɔgɔ caman yɛrɛ de jɔrɔlen don wa fana k'u ka dugu sigibaa maa caman yɛrɛ fana ka sɔrɔ fɛnw yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ sagaw fo ka taa se misiw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ ka o caman yɛrɛ fana minɛ olu yɛrɛ kɔni na ko ni nin wale yɛrɛ kɔni yirara k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ko b'a yira k'a fɔ ko lɛrɛ dugu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ degun tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na Luluni ko gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ o dugu yɛrɛ fana kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Luluni sigibaa maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa u kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ lakanabaliya yɛrɛ de ye Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u bɛ k'u kun da ka taa ɲɛsin dugu minnu yɛrɛ kɔni ma ko n'u tagara yen yɛrɛ kɔni k'u bɛ taa gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni y'u ɲɛla sabula denbaya caman yɛrɛ
de bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔna ni dumuni yɛrɛ kɔni tɛ olu yɛrɛ bolo jiko yɛrɛ fana ka gɛlɛn o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la ko nin wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Mali jamana sudyanfa hali n'a nɔrɔyanfa yɛrɛ kɔnɔna ko b'a yira k'a fɔ ko lakanako yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sudyanfa hali nɔrɔyanfa yɛrɛ la k'a sɔrɔ ko nin yɔrɔ ninnu fila yɛrɛ kɔni ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ CNDH maaw y'a yira k'a fɔ ko hadamadenw yɛrɛ kɔni ka sariya lafasali yɛrɛ kɔni CNDH maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'o ye olu ka responsabilité yɛrɛ de wa fana k'u bɛ welemada yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali autorité maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma walasa u ka dɛmɛ don teliya yɛrɛ kɔni na ka ɲɛsin nin zone sigiba maaw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lɛrɛ Hale Luluni yɛrɛ dugu kɔnɔna na ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'an ma wuli k'an jɔ yɛrɛ kɔnɔ ko maa si yɛrɛ de tɛna to kɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔ na ko an ka finitigilakaw ale ni autorité maaw fo ka taa se collectivité locale fo ka taa se organisation yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ sabula ko ni a wulila yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na ko bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛna cari ka taa se yɔrɔ wɛrɛw kɔni na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an yɛrɛ kɔni bɛ welewelemada yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ma walasa u yɛrɛ kɔni ka wuli teliya yɛrɛ kɔni ni ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ni dugu fila ninnu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Lɛrɛ Hale ni Luluni yɛrɛ kɔni sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔnɔna na n'u ma wuli teliya yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa bɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ se ka don an ka kɛrɛfɛ dugu caman yɛrɛ fana la kari tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Kayi gouverneur kɔni ye a ka jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni bila ka taa Galukɔnɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ka se ka taga tasibila ale ni dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin denmisɛnnin 6 min yɛrɛ kɔni tora ji yɛrɛ kɔni sanfɛla la olu ka somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'u ka mission yɛrɛ senfɛ k'u ye $1,450,000 yɛrɛ kɔni di banbatɔ ninnu yɛrɛ ka somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se k'u yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni o wari ninnu yɛrɛ ye wa ko o mission yɛrɛ kɔni senfɛ u ye bonya hale ni foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Kani Sisɔkɔ yɛrɛ kɔni ma ale min kɔni y'a cɛsiri kosɛbɛ ka denmisɛnnin maa 30 yɛrɛ kɔni sauver ka bɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ yɛrɛ la an dɛmɛ STV mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ Kayi gouverneur maaw yɛrɛ kɔni ka nin wale ɲuman in yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka ɲɛsin nin denbaya ninnu yɛrɛ kɔni ma kari tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye Niger ale finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ka laseli belebele yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko France société min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni na n'u b'a wele k'a fɔ ko Somaïr n'olu ka baara de ye uranium dilanni yɛrɛ de ye Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko uranium minnu yɛrɛ dilanra o société yɛrɛ kɔni fɛ k'olu yɛrɛ kɔni mɛnna o feereli yɛrɛ kɔni daminɛ diɲɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko o société uranium yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔni ta ye kabini san 2023 wagati yɛrɛ la wagati min yɛrɛ la ni le général Abdraman Tchani ale yɛrɛ sigira Niger fanga la o de kosɔn Niger finitigilakaw yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni mɛnna u ka uranium yɛrɛ kɔni feere diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie ale ni Iran yɛrɛ jamanaw ma ko san Niger jamana yɛrɛ kun ka ni société yɛrɛ minɛ France mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ kɔnɔna Niger jamana ale yɛrɛ kɔni kun bɛ min sɔrɔ ni uranium ko yɛrɛ kɔnɔna ko kun bɛ taa 100 sara la 36 ani murumuru de kan nka min yɛrɛ kɔni ye urano yɛrɛ ye ni ale yɛrɛ de kun tɛ société yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kun bɛ min sɔrɔ ko in yɛrɛ la ko kun bɛ taa fo 100 sara la 63 ani murumuru yɛrɛ de la ko kabini société Somaïr yɛrɛ kɔni minɛna France jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔna la général Abdraman Tchani ale ka fanga sigi wagati yɛrɛ kɔnɔna ko kɛra furugufuruguba yɛrɛ de ye Niger ale finitigilakaw ni France jamanaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ le général Abdraman Tchani ale ka kumasen dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko Niger ale yɛrɛ jamana ye jamana min yɛrɛ danbe b'a bolo wa fana jamana min yɛrɛ fanga yɛrɛ fana b'a la ko k'a ta o wagati yɛrɛ kɔnɔna ko Niger ale yɛrɛ kɔni bɛna a ka uranium yɛrɛ kɔni feere diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko Niger ale ka uranium yɛrɛ kɔni bɛ bɔ damajigɛ min yɛrɛ kɔnɔna na k'o ye nafaba yɛrɛ de bɔ damajigɛ in la wa fana k'a ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ jamana caman yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko uranium min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a kɔnɔna na ko bɛ se ka taga fo tonne 200,000 yɛrɛ de la ko yɛrɛ kosɔn ko n'i y'a mɛn ni o ye Niger yɛrɛ faaba ye k'olu yɛrɛ kɔni ye dankari orono olu ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o uranium yɛrɛ bɔyɔrɔ la kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna ko uranium tonne 1000 yɛrɛ kɔni tagara Arli ni o dugu yɛrɛ kɔni b'u ka jamana nɔrɔyanfan yɛrɛ de fɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ni Somaïr ale site yɛrɛ sigilen b'o yɔrɔ yɛrɛ de la République Centrafrique ministre de défense yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele yɛrɛ de kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ko ale yɛrɛ de kɔni bɛ ka bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni former ka don Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni b'o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka bɔ u kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ de kɔnɔna na wa fana k'olu yɛrɛ kɔni bɛna u janto yɛrɛ la kosɛbɛ k'u bɛ tila ka ko in yɛrɛ fana lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen yɛrɛ fana ye u ka ministre de défense sinsin k'a fɔ ko Kiev
ni o yɛrɛ Ukraine faaba yɛrɛ kɔni ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bamasiwale maa minnu yɛrɛ kɔni former k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don Afrique centrale yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni Tchad sira yɛrɛ ye ko Ukraine ka nin wale yɛrɛ kɔni ye wale juguba yɛrɛ de ye wa fana k'a yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se fanga la ko yɛrɛ kɔni sabula ko k'a fɔ k'i bɛ bamasiwale maa yɛrɛ kɔni former ka don dugu yɛrɛ dɔ kɔnɔna na k'u bɛ taga ka taa o dugu sigiba maaw yɛrɛ de tɔɔrɔ kosɛbɛ ko wale yɛrɛ kɔni bɛ se ka jalaki kosɛbɛ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni ma bamasiwale maa yɛrɛ kɔni ye République Centrafrique yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'olu ye information minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'olu y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ale yɛrɛ kɔni ye bamasiwale maa dɔw yɛrɛ kɔni don o kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad Mauritanie ale ni Algérie yɛrɛ ko ni o yɛrɛ dun kɛra ko bamasiwale maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ o dugu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka se olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔ septembre kalo tɛmɛnen ko Russie ale ka ministre des affaires ka danka k'ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko Ukraine ale yɛrɛ kɔni bɛ ka bamasiwale maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ saheliafɛnw yɛrɛ kɔni na dɔ fana ko Russie ministre des affaires étrangères ale yɛrɛ fana bɔra ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ k'ale yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko Ukraine k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka bamasiwale minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'ale yɛrɛ de bɛ ka olu financer wa fana k'a bɛ k'u mɔgɔ caman yɛrɛ fana former n'u bila ka na Mali jamana kɔnɔ République centrafricaine ale ka ministre de défense y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ye nin déclaration sugu camanba yɛrɛ kɔni mɛn wa fana k'ale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na ko nka k'olu yɛrɛ kɔni tɛna to fiyewu ko bamasiwale maaw yɛrɛ kɔni minnu formera Ukraine jamana yɛrɛ kɔni fɛ k'olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ko n'u yɛrɛ kɔni donna u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛ fu siri ko in yɛrɛ kɔni dan na ko nka k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni ma kunnafoniya fosi yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka région yɛrɛ kɔnɔna na minnu y'a yira k'a fɔ ko bamasiwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ko nka ko ni a kɔni yirara don o don ko ni bamasiwale maaw yɛrɛ kɔni sera olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine yɛrɛ de jalaki o ko in yɛrɛ la sabula a yirara k'a fɔ ko Ukraine k'ale yɛrɛ de kɔni bɛ ka o bamasiwale maa ninnu yɛrɛ kɔni financer ni k'u dɛmɛ ni drone ale ni kɛlɛkɛminɛn camanw yɛrɛ walasa u bɛ se ka don Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔ ni ne bɛ dan se an ka bi dɔn kibaru kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma